the President of the United States and the President of Ukraine. Tile saba ɲɔgɔn kɔnɔ diɲɛ jamanaba 32 tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba kɛnɛ kan min kɛra ni kokɔrɔmadonni ye ka taa Ukraine jamana ma ani Rusila jamana ka kɛlɛ la. We will stay with you, period. An ye sebagayaba de sɔrɔ nin kɛra Ameriki jamanatigi n'a si ye san 81 ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka taa u ka kulu ma lajɛrɛ dɔ senfɛ min kɛra ani kunnafoni sɛnsɛnnaw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka kulu ye laseli kɛ ko u bɛna kɛlɛkɛ pankulu min bɛ wele ko F-16 ni a dilanna Ameriki jamana fɛ labila ani ka fara kɛlɛkɛ pankulu sira baara dɔw labilali ma min bɛ wele ko système de défense aérienne nanzarakan na. Nafolo min kan ka bila o ko kunkɔrɔ bɛ se Erowari miliyari 40 ɲɔgɔn ma n'o kan ka kɛ ni finitigi dɛmɛ ye ani taabolo sira wɛrɛw ye walasa ka se ka kɛlɛkɛminɛ ninnu sira latɛmɛ ka taa Ukraine jamana ma ani fɛnɛ ko ka sen don OTAN o jɛkulu la. OTAN jɛkulu ka ciladen Jens Stoltenberg ye a ka fara ɲɔgɔnna foli labanw kɛ alamisadon baw a kan ka bɔ OTAN jɛkulu la. A kɛlen kɔfɛ ka ni lajɛrɛba laban in kɛ OTAN jɛkulu kɔnɔ jatilen kɔfɛ i n'a fɔ duguden min kɛra OTAN jɛkulu ka ni finitigi kulu ka ɲɛmɔgɔba dɔ ye ko san 10 ani kɔ a y'o de kɛ nin kulu in ɲɛmɔgɔya la waati min fɛnɛ koɲɛw taabolo gɛlɛyara kosɛbɛ u ka tariku kɔnɔ. Stoltenberg bɔra a jɔyɔrɔ la min tun ye OTAN jɛkulu ka ciladen kulu 13 ye. Maa min bɛna nɔrɔ bila o de bɛna kɛ Irland jamana minisiri dangan kɔrɔ dɔ ye min bɛ wele ko Mark Rutte. Ale ka yan ka baara ta Octobre kalo tile fɔlɔ ɲinan san. O y'a to tɔnden minnu bɛ OTAN jɛkulu kɔnɔna la ye welekanw lase k'a fɔ k'u bɛna baarabolo kura wɛrɛw sigi sen kan min dɔ bɛna tali kɛ lakanako kan ka fara degeli siraw kan ka ɲɛsin Ukraine jamana ma ko min ɲɛmɔgɔya n'o ye commandement ye bɛna di Allemagne jamana ma n'o kan ka kɛ ni subahana mansin juliw ye n'olu bɛ wele ko plateforme logistique nanzarakan na n'a baara kan ka sigi sen kan ni mɔgɔ 700 ɲɔgɔn ye a ye min fara kan ko OTAN jɛkulu de bɛna nin degeli baara ninnu sigi sen kan min bɛna kɛ Ukraine jamana finitigiw kun ani fɛnɛ ka fara u ka dagayɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ u ka jamanaw kɔnɔ jamana minnu bɛ OTAN jɛkulu la ko bɛna kɛ ni fɛn camanw de dili ye i n'a fɔ baɲumankɛ dɛmɛ walasa ka se ka nɔgɔya don u ka kɛlɛkɛminɛw latɛmɛli ko la ani kokɔrɔmadonni kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ yiriwali siraw kuntagalajan kan ka taa Ukraine jamana finitigiw ma.